Foli ni waleɲumandɔn o ye aw ta ye nin waati in, aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye An Danbe jɛmukan ye. An ka wulikajɔw kɔnɔna na bi, an sera maa min ma, an karamɔgɔ don, maa dɔ don min bɛ kɛnɛ ɲɛnamaya waati bɛɛ lajɛlen. Maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛnya la aw minnu b'a dɔn ni a bɛ fɔ a ma ko Fifi ka bakɔrɔba, Bakɔrɔba Jabate. Bi an wulila ka s'a ma, sabula an kun bɛ seli kan. An b'a dɔn seli ye fɛn bɛɛ ye an ka jamana in kɔnɔna na, diinɛ kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na, yanni an ka don ɲininkali kɔnɔna na, an b'a bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. An b'a fɔ bakɔrɔba, i ni ɲɔgɔn tuma. Nba, i Jalo, kɔni baasi foyi tɛ yen? Somɔgɔw don? Aa, n ka foli bɛ aw ye, Sirifula baarakɛla bɛɛ, k'a minɛ a ɲɛmɔgɔw la fo ka n'a bila a kɔmɔgɔw la. N ka foli bɛ aw ye. N'aw nana, ne fana bɛ aw bisimila. An bɛɛ ye kelen ye, wa an bɛ ku fana. Ni an b'a fɛ ka baro kɛ min kan, ni bɛ min dɔw la, an n'a dɔɔni masala o kan. Ala sago i sago. I Jalo, tiɲɛ don, naamu, tiɲɛ don, naamu, tiɲɛ don, tabarikɛla, tabarikɛla. Alihamdulila, an bɛ barika da Ala ye, ka Ala waleɲuman dɔn, ka soli an ka kira kan. N'an tɛmɛna ka bɔ yen, an bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Ala ye seli in, Ala y'a jira anw na. Donc hali n'an ma don a kɔnɔ fɔlɔ, an b'a da fɛ. Ɔ nka Ala ye nin waati jira an na, an b'o barika da Ala ye. Ɔ a ma o jira minnu na, ni salanko ɲankuma ma kɛ olu ɲɛna, an bɛ dugawu k'u ye, yarabi Ala ka lahara sɔn suma u ye. Ɔ n'i ye seliko kuma fɔ anw fɛ yan nin nɔ, bon, seli ye kɔrɔlen ye. Bon, silamɛya la, seli la, bon, mun b'a la ni o ye a silamɛ sariyaw ye, bon, ne tɛ se ka kuma olu kan parce que o ye aw yɛrɛ ta ye, o y'a dɔnnibaa kunda ye. Ɔ nka min ye an ka laadalakow ye seli kɔnɔ, n bɛ se ka o baro dɔw bɔ. Bon, seli kɔni, anw fɛ yan, fɛn belebeleba don, fɛnba don, parce que sanyɛlɛma don. San o san ni seli kɛra, a bɛ kɛ fɛnba ye jamanadenw bolo, n'an b'a fɔ min ma ko selinin ncinin ani seliba bɛɛ. A bɛɛ lajɛlen ye sanyɛlɛma ye jamana in kɔnɔ, mun ni a bɛ ɲɛnamaya a mɛnna. Anw yɛrɛ ye ko dɔn k'a sɔrɔ a tɛ yen. Kabi silamɛya fanga ma bonya anw ka bɔ yɔrɔw fan fɛ, seli bɛ kɛ, mɔgɔw b'a kɛ u damayira la. Bon, seli la, a ɲɛkɔrɔma jɔnjɔn ye fɛn jumɛnw ye? Ni seli bɛna surunya, selima finiko tun bɛ yen. Selima finiko, o daminɛna kɔfɛ de. O ye sekow ye, k'a fɔ n bɛ taa fini tigɛ muso ye, seli sera, ou bien denmisɛnninw ka selima fini, seli sera. Olu ye kɔsala ko ye. Ni Ala ye fɛn min se kɛ maa ye waati min na, i b'o kow kɛ. N'o tɛ, selima finiko de tun bɛ yen. Ni seli surunyana, bon, musow bɛ dalajɛ k'a fɔ an bɛ taa selima finiko la. O kɛra aw ka dugu da fɛ sa, o baji bɛ yen, o kɔlɔnw bɛ yen, o musow bɛ fara ɲɔgɔn kan, u bɛ finiw bɛɛ ta. Mɔgɔw kan ka seli kɛ ni fini o fini, u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan. Finiw bɛ ko k'u jɛ, k'u labɛn ka bila seli ɲɛ. O tuma ni seli sera, a b'olu finiw de don a kan na. Donc seli bɛ ɲɛnamaya n'o ye, n'o ye a fɛtiw ye. Bon, ni seli fana n'a surunyana, an bɛna dɔn k'a fɔ seli kɔni a sera sa. Ɔ o kɔni ye ni kalo jɔra ye. O kaloko fana, sɔsɔli kun t'a la. Bon, fɔlɔ seliko kun tɛ fɔ arajo la anw fɛ yen. Y'a dɔn, o y'a sɔrɔ tele ko tɛ yen, i y'a faamu. Kalo jɔra, a tun bɛ dɔn marifa cikan de fɛ, n'an ko ko mugukan. Ni kalo jɔra, seli kalo jɔra, ni maa min y'a ye, i bɛ maa wɛrɛ ɲini ka na, o fana b'a ye. I bɛ taa maa wɛrɛ ɲini ka na, o b'a ye. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e ɲɛ m'a ye, i tɛ marifa ci. Nka ni e kɔni ɲɛ y'a ye kalo filɛ nin ye, aa tiɲɛ na a filɛ nin ye, ne yɛrɛ ɲɛ b'a la, i nisɔndiyalen bɛ boli ka taa don so kɔnɔ, i bɛ bɔ ni marifa ye kiriw. I b'a ye dɔ fana b'a ye dugu fan wɛrɛ fɛ, aa kalo yera, kiriw, o fana b'a ci. Donc o la, hali ni kɛrɛfɛ dugu y'a dɔn mugukan bɛ taa, aw ni dugu minnu cɛ man jan, n'olu ye mugukan mɛn kelen, fila, saba, hali ni olu ma kalo ye, aa u b'a fɔ ko tiɲɛna ko kalo jɔra. O tuma na, n'i y'a ye mɔgɔw bɛ seli kɛ, u b'a kɛ ka b'o waati danaya dɔ de kɔnɔ, fo danamɔgɔw de k'a ye. N'o tɛ, denmisɛnnin dɔ y'a ye, o nana ko n ye kalo ye, o tɛ seli kɛ. K'a fɔ ko hali maakɔrɔba dɔ fana y'a ye, mɔgɔw ka danaya tɛ min kan, k'a fɔ o ye kalo ye, ayi, o tɛ seli kɛ. Fo mɔgɔ de k'a ye min ye danamɔgɔ ye, o fana ka na dɔ de wele k'a yira o la. A kɛra dugu maabaw ye, a kɛra mɔgɔw ka danaya bɛ minnu kan. O tuma na, n'i kɔni y'o kɛ, ni min ɲɛ dara a kan, o bɛ taa marifa ta, o b'a ci. Ni min ɲɛ dara a kan, o bɛ taa marifa ta, o b'a ci. I b'a ye i bɛ mugukan mɛn nin dugu in na, i b'a mɛn dugu wɛrɛ, i b'a mɛn dugu wɛrɛ fana. Donc n'o kɛra, hali ni dugu minnu bɛ dingɛ kɔnɔ, ou bien ni san buyari, ou bien an b'a fɔ murankɛ, n'o dalen bɛ kaba ɲɛ na dugu minnu fan fɛ, n'olu m'a ye, donc u bɛ ladɔnniya na k'a sɔrɔ sotigi ma wuli, nɛgɛsotigi ma wuli ka taa f'u ye k'a fɔ ko kalo jɔra. Bɛɛ bɛ danganiya n'a ye. N'a a kɔni fɔra k'a fɔ mugu cira nin dugu in na, o tuma na u ye kalo de ye. O tuma na bɛɛ bɛ jɛ, a bɛ seli kɔni, o ye seli daminɛnen ye. Ɔ, o diyara n ye kosɛbɛ, Bakɔrɔba. Naamu. An ka ɲininkali filanan, sali yɛrɛ don, an ka maakɔrɔw, u tun bɛ jɛ ka baara jumɛn kɛ, yalima jɛ ka dumuni ani foli ni fɛn ninnu, laadaw tun bɛ kɛ cogo di? Ayiwa, tabarikɛla. Bon, seli kɔni, ni kalo yera nin cogo la, o kɔni ye seli daminɛnen ye. Mɔgɔ maa se bɛ kɛ ɲɛnajɛ fɛn o fɛn ye, a bɛ si ɲɛnajɛw la, a bɛ seli kɛ. Ni dugu jɛra, ɔ na a bɛ taa selikɛnɛ na. Ni selikɛnɛ banna, o ye mɔgɔw nanen don tubi la ye. Bon, hali minnu ma don tubi la, ni selikɛnɛ kun t'u fɛ yen, ni seli dugu jɛra, u kan ka bagan minnu faa, u b'olu faa, minnu ye selima dumuniw ye. O b'a sɔrɔ ni siga kɛra k'a fɔ ko seli ye sini ye, seli misiw fana bɛ faa. Bon, ni misiw fara, o sogo, mɔgɔw bɛ don o sogow la, o bɛ tila duw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma na, o sogo de bɛ na sisan, dumuniw bɛ tobi. A yɛrɛ b'a dɔn a seko ye dumuni fɛn o fɛn ye, o bɛɛ bɛ tobi. Bon, ni dumuniw tobira, k'a fɔ se bɛ e ye ou bien se tɛ e ye, e kelen b'i sigi i ka du kɔnɔ k'a fɔ k'i b'i ka dumuni kɛ, o tun tɛ kɛ, o tun tɛ kɛ. Ne ka so filɛ nin ye nin carré kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ nin carré lamini fɛn o fɛn, a rɔ mɔgɔkɔrɔba, ni sɔgɔma darakaw mɔna, a daraka bɛɛ bɛ ta ka taa o ka so. O tuma cɛmisɛnw bɛɛ bɛ na, npogotigiw bɛɛ bɛ na, musomisɛnw bɛ na, musokɔrɔbaw bɛ na, cɛkɔrɔbaw bɛ na. Ma dumuni bɛ tila tila u ni ɲɔgɔn cɛ. K'a fɔ a bɛ tila du ni du, o tɛ dɛ. Cɛkɔrɔbaw de bɛ jɛ, olu bɛ taa fara ɲɔgɔn kan, olu ta bɛ d'u ma. Cɛmisɛnw bɛ jɛ, olu ta bɛ d'u ma. Npogotigiw bɛ jɛ, musomisɛnw bɛ jɛ. Carré kɔnɔna na, a kɛra kabila kelen ye o, a kɛra aw bɛ nin sigida la o, sigida fɛn o fɛn ka surun ɲɔgɔn na, n'aw ka kow ye kelen ye, aw bɛɛ ka dumuni bɛ jɛ ka taa yɔrɔ kelen, a bɛ jɛ ka dumuni kɛ. Aa Jalo, o tun ye ko dumanba ye sa, o tun ye ko dumanba ye. Adamadenw tin tun bɛ don ɲɔgɔn na kojugu. O tuma na, ni selima dumuni kɔni sera, bɛɛ de bɛ jɛ ka taa min ka cɛkɔrɔba min ka kɔrɔ ni bɛɛ ye, bɛɛ bɛ t'o fɛ yen, a bɛ taa ka taa selima dumuni kɛ yen. O tuma n'a ye darakaw dun tuma min na, a bɛ sɔrɔ ka na ka na selimafow daminɛ. Bon, kabi fɔlɔ a bɛ kɛ tan cogo min na fana, selimafo tun bɛ kɛ ten. Mais min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o ye ko dɔw ni ko dɔw ye. Sinon sigiɲɔgɔnw fana tun bɛ don ɲɔgɔn ka du kɔnɔ, u bɛ ɲɔgɔn fo ka b'o waati, u bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Balimaw bɛ taa ɲɔgɔn sira bɔ, u bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka yafa ɲini k'u fɛ. Ɲamakalaw, olu fana bɛ taa anw yɛrɛ ka du kɔnɔ. Ni dugu kun jɛra, anw kɔrɔw y'a faamu. Ne yɛrɛ, komi ne y'an ka du la denmisɛnnin fitinin ye, ne ye bɛɛ dɔgɔnin ye, an kɔrɔw tun bɛ nkɔniw ta. A bɛ se ka nkɔnikolo saba, nkɔnikolo naani ta, a b'a bɛɛ kan bɛɛ k'u accordé ka bɛn ni ɲɔgɔn ye, i y'a faamu. Ni jelimusow bɛ minnu bɛ se dɔnkili la, u bɛ tugu a nɔfɛ. A bɛ don duw kɔnɔ, dugu du kelen o kelen kelen, a bɛ taa. N'a taara yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ taa sigi du kɔnɔ, a bɛ waati kɛ ka nkɔni fɔ, a b'u ka kɔrɔlenw f'u ye, i y'a faamu, a b'u lanisɔndiya. U seko ye min ye, u b'o k'a ye. A bɛ b'o du kɔnɔ, a bɛ taa nin du kɔnɔ, a bɛ b'o du kɔnɔ, a bɛ taa nin du kɔnɔ. Ɔ, n'o fana banna, a bɛna ka na olu bila so kɔnɔ. Donc a tɔ bɛna to sisan cɛmisɛnw ka ɲɛnajɛw ye. Bon Jalo, seli yɛrɛ tun ye tile 3 de ye. A tun bɛ tile 3 de kɛ seli la. Ɔ, o de tun ye seli diyayɔrɔ yɛrɛ ye kosɛbɛ. Ala sago i sago. O faamuyara, Bakɔrɔba. Naamu. I da tora fɛn min na, n'o ye aw tun bɛ wulikajɔ minnu kɛ ka ka taa jatigiw bara. O baara in, an ɲɛ b'a la bi, o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ. Hali n'a bɛ kɛ, a bɛ kɛ degun kan. Bon, an bɛ fɛ ka don aw ka yɔrɔ fanfɛla la, mun nana n'o sababu ye? Bon, a dabilali wa? Bon, komi sisan adamadenw yɛrɛ ti jɛ ka foyi kɛ bilen, parce que hali sisan n'a bɛ kɛ, i b'a sɔrɔ ɲamakala mun bɛ yaala fila fila, min bɛ yaala kelen kelen, o de ka ca. Mais k'a fɔ ko ɲamakala denmisɛnw de bɛ fara maakɔrɔbaw kan, a bɛ taa don du kɔnɔ, a bɛ taa se du maakɔrɔba ma, n'o y'a gatigi ye, a bɛ taa sigi ka fɔli kɛ. N'a ye fɔli kɛ, jelimuso bɛ dɔnkili da, a bɛ ɲɛnajɛ k'u ye, u bɛ fana bɛ nisɔndiya. N'u se ye min ye, u b'o kɛ a ye. Mais k'a fɔ e kelen ni kun bɛ taa ka taa jɔ mɔgɔ dɔ la k'a fɔ naani sera ma ka kuma a la, ɲamakala kumaw ni fɛnkɛw la, bon, olu kun tɛ yen. Bon, o ye kɔsala ko ye, komi an bɛ duguba kɔnɔnaw ni fɛnkɛw la. Bon, ko yɛrɛ yɛlɛmana sisan, o jɛ ka kɛw bɔra a la, a kɛra kelen kelen kɛw ye. Sinon hali bi o bɛ kɛ, ɲamakalaw bi taa u ka hɔrɔn du, u t'u selima fo. Hali ne yɛrɛ filɛ quartier min na yan nin na, bon, mɔgɔw bɛ yan, ni seli sera, i bɛ taa sɔrɔ ne yɛrɛ kungo yɛrɛ la, ne ka don a du kɔnɔ, ni mana ka n'a fɔ n ye, a ka gɛlɛn. Ne bɛ taa i ka kungo la, ne bɛ taa kungo min na yan nin nɔ, ni min ma fɔ n ye, o ye Ala yɛrɛ ka hɛrɛ. Ni saya bɛ min ka du kɔnɔ, ni nana ka bɔ dugu kɔnɔ, n'a fɔra n ye k'a fɔ ko a banni kɛra nin du kɔnɔ, donc n bɛ taa yen. N'o y'i bɔ, o ye bɛɛ jɛ ye. N'o tɛ, kɔɲɔ b'i ka so, denkundi b'i ka so, yalo n'i mana fɔ ne, hali ni miliyari b'i kun, ne t'a tɔ tɛ fɔ n yɛrɛ ka mɔgɔ kelen kelen min yɛrɛ seli don, seli tɛ o, bon, kungo don, kungo tɛ o, n bɛ min sira bɔ fo n'a kɛra o ye. N'o tɛ, ka taa don mɔgɔw ka so ten k'a fɔ ko n nana nin ko in na, ou bien k'a fɔ ko denkundi sera ou bien fɛn wɛrɛ. Wala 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 nakun wala, ne yɛrɛ bɛ taa dɔw yɛrɛ ka so, olu b'a fɔ ko ee, ko bakɔrɔba, an ka boli wa? Ne b'a fɔ ko ayi, n ko bolili tɛ. Komi san yɛlɛmana, an bɛ yaala ka ɲɔgɔn fo, ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Aa, ni seli ni seli tɛ, e tɛna mɔgɔ ka so min, i tɛna mɔgɔ fo. Bon, dɔw b'a k'i n'a fɔ min yɛrɛlɔba, yɛrɛlɔbaya tɛ, bɛɛ n'i ka ɲamakalaya kɛcogo don. Parce que ne fana t'a fɛ ka don mɔgɔ gasi la ka se kisa dɔ la quoi. Bon, o ye ne ka taabolo ye. Bon, ɲamakala kunda la, a bɛ kɛ hali bi Bamakɔ yan. Ɔ, mais min fanga ka bon Bamakɔ yan, ni o yɛrɛ de ye danger ba ye, n'an dan kan ka se o ma, o ye denmisɛnninw ta de ye, denmisɛnninw ka yaalaba ye, selima yaala. Bon, a cɛ ka jugu kojugu, a cɛ ka jugu yɛrɛ de, parce que a cɛ ka jugu ka se kisa min ma, a waati i b'a mɛn ko denmisɛnnin min tununna, o de ka ca. Parce que mɔgɔw b'u bolo bɔ u ka denmisɛnnin fitininw, i bɛ denmisɛnnin fitininw ye, u kɔrɔmusoninw ou bien u kɔrɔkɛninw bɛ k'u tɛgɛw minɛ, u ti dan sigiɲɔgɔnw ka du dama ma, u b'a fɔ k'u bɛ bɔ yen ko fo ka taa quartier ni quartier. Bon, mobilitigi si tɛ boli ni hakili y'a don, mototigiw bɛɛ ten, hali sennamɔgɔw, i b'a ye u bɛ girin u kunfɛ nisɔndiya kosɔn. Bon, o fana t'a dabɔ k'a fɔ ko an bɛ nin kojugu in kɛ mɔgɔ den na. Mais ni denmisɛnninw fana bɛ sira kan, a danger ka bon kojugu. Donc o la, an bɛ se ka ladilikanba fana fɔ denmansaw ye. Donc ni seli n'a sera, an b'a fɔ denmisɛnninw tɛ taa ka t'u balima ou bien sigiɲɔgɔnw fo, mais k'i bolo bɔ denmisɛnnin fitininw na, hali minnu ma se yaala ye, bon, u kun bɛ digi ka ɲa, degininw bɛ don kana, o bɛɛ ye hɛrɛ ye, o bɛɛ cɛ ka ɲi. Mais k'i bolo bɔ o la de k'u bila hali t'u fa yɔrɔ min na, aa Jalo, o cɛ ka jugu kosɛbɛ, o cɛ man ɲi. Donc o la, u bɛ yaala fana. Fɔlɔ, hali denmisɛnninw, u bɛ dugawu min kɛ seli la, n'i y'i sigi k'u lamɛn bi, yɛlɛko don, parce que seli yɛrɛ ye dugawu don de ye. Bon, an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ dugawu kɛ cogo min na, ya seli mana se, k'i jɔ k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ bamanankan na, an t'a kɛ arabukan na, an b'a fɔ de i san bɛɛ, san bɛɛ. Bon, o ye Ala ye san caman yir'i la, i san bɛɛ, i ye san laban o kɛ, o san kunbɛn ye ɲinan ye, o san fana i y'o kɛ, o san kunbɛn ye nin ye. Donc an b'a fɔ i san bɛɛ, san bɛɛ, sitigiya la, kɔrɔtigiya la, i n'a fɔ bɛ dentigiya la, i n'a fɔ batigiya la, san min tɛ ɲinan ye, an k'a seli, Ala ka nin, Ala kana nin k'an san laban ye. An bɛ o dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, i y'a ye. Bon, i b'a sɔrɔ i tulonkɛ ɲɔgɔn dɔw bɛ yen, i n'a fɔ mɛ i nimɔgɔ, i nimɔgɔninw, ou bien ka taa se maa wɛrɛw ma minnu y'i tulonkɛ ɲɔgɔn ye, olu bɛ na. N'olu ye fo sisan, i n'a fɔ e muso dɔgɔninw mana na, ou bien maa wɛrɛw mana na minnu y'i tulonkɛ ɲɔgɔn ye, olu bɛ se k'a fɔ Jalo, a ye san bɛɛ, san. N'u ye dugawu don i ye, u b'a fɔ a n sen tɛ juru la dɛ, n sen tɛ juru la, n bolo tɛ juru la. U y'a dɔn, u b'o fɔ. Bon, mais denmisɛnninw yɛrɛ tɛ fɔ kun dɔn a la yɛrɛ bi bilen. U kɔni b'a fɔ dɔrɔn n sen tɛ juru la, jango baba. O b'a fɔ ten ko n sen tɛ juru la, ko jango baba. N sen tɛ juru la in yɛrɛ bɛ fɔ ka da kun min kan, bon, olu tɛ a si dɔn yɛrɛ. Bon, olu bolo, dugawu dɔ don, dugawu dɔ tɛ. Ni ne tulonkɛɲɔgɔn ye sisan, i n'a fɔ min muso dɔgɔnin ou bien n'o nana i fo, n'o ye dugawu dɔ ye, o b'a fɔ ko n sen tɛ juru la dɛ, parce que n tɛ taa ni n ka selimafo ma di yan. Donc o de don quoi, n sen tɛ juru la, n bolo tɛ juru la. Donc o kɔrɔ ye n tɛ taa ni n ka selimafo ma di yan. Mais o bɛ mɔgɔ ni i tulonkɛɲɔgɔn de cɛ. Bon, o bɛ min fɔ fana ko jango baba, bon, kɔrɔ dɔ de bɛ o la. Bon, ni ne kunna na, a bɛɛ ye tulonkɛɲɔgɔn ko ye. Ni ne nana, n'i ye dugawu kɛ e ye sisan, n b'a fɔ n ko ka i si kɛ nɛgɛbere ye, dun kana don a la, bubaga kana don a la. I y'a ye wa? I bɛ dun dɔn wa? Bon, dun ye n'i ye so jɔ sisan ou bien guwa ninnu jɔ, bon, ngɔbɔnin min bɛ don guwajiri la fo a b'a ɲimi k'a mugumugu, fo a mugumugu jɛman bɛ bɔn, o de ye dun ye. Bon, i y'a dɔn ni o tɛ se ka don nɛgɛbere la o, i y'a faamu? Donc n'i taara dugawu kɛ sisan, i b'o d'a kan i tulonkɛɲɔgɔn ko ka e si kɛ nɛgɛbere ye, dun kana se ka don a la, bubaga kana se ka don a la, parce que bubaga fana bɛ jiri ɲimi. Ɔ bon, n'e si kɛra jiri ye sisan, ni dun donna a na, a b'a bɛ ɲimi k'a mugu to duguma dɔrɔn, o y'o bannen ye. Bon, ni bubaga fana donna a na, bubaga b'a a ɲimi fana ka a ju kari k'a bin, i y'a faamu? Donc mais n'a kɛra nɛgɛbere ye, u b'o de fɔ ko k'i si kɛ nɛgɛbere ye, ko dun kana don a la, bubaga kana don a la. Bon, o de filɛ denmisɛnninw dala ta ko jango baba. Donc ɲɛ foyi t'a la, a tɛ se ka dɔw bɛ min yɛrɛ fɔ quoi. Donc hali denmisɛnninw kan ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la, nin dugawu bɛ kɛ cogo min na, a bɛ kɛ ka da kun minnu kan, olu ka u ɲɛ ka f'u ye, parce que olu fana don dɔ u bɛna kɛ don dɔ maakɔrɔbaw ye. Wala walasa u fana ka se ka ɲɛfɔli kɛ seli dugawu ko ni a ko ka ca quoi. Faamuyara, bakɔrɔba. An ka ɲininkali sabanan, an bɛ boli min kan, an b'a dɔn seli ye karama dɔ ye, bonya don de ye, mɔgɔw bɛ taa ɲɔgɔn fo. Tiɲɛ don. Mais dɔw bɛ yen, aa, u ka ko man nɔgɔn. Misaliya la, cɛ dɔw bɛ yen, i bɛ taa sɔrɔ o muso, a ka d'u ye u donni na u ka fara u kan, walima u ka bila u ɲɛ ka t'u masaw fo, mais u ka gɛlɛn cɛ dɔw ma fo gɛlɛya. Aw dun ye dilannikɛla ye. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Bilasiralikan jumɛn de b'e bolo ka baara in na? Ayiwa Jalo, ni ninnu filɛ nin ye, o mɔgɔw m'a faamu quoi. Ni mɔgɔw yɛrɛ y'a faamu, i ka kan ka balan don bɛɛ ta kan fɔ seli don, parce que seli ye sanyɛlɛma de ye, nisɔndiya don don, Ala ka donba don. Hali e yɛrɛ muso yɛrɛ kelen man kan ka taa. Bon, cɛ yɛrɛ de kan ka da a muso la salidon ka taa buranna na, ka taa a buranw fo ani u ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. N'a n'a muso yɛrɛ taara, bon, bonya b'o la kosɛbɛ, bonya b'o la kosɛbɛ. I ye fɛn d'u ma o, i ma fɛn d'u ma o, i ka taa dɔrɔn, i ka taa dugawu ɲini u fɛ, u fana ka dugawu kɛ i ye, i fana ka dugawu k'u ye, u n'u den fana ka ɲɔgɔn ye, u ka dugawu k'u den ye, u nisɔndiyalen bɛ to, e fana nisɔndiyalen bɛ segin. Wala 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 a bɛ hakilisigi d'u ma, parce que ni min kɔrɔla k'a fɔ e yɛrɛ tɛ se ka taa yɔrɔ se, e yɛrɛ buranw bɛna ka na e fo, e bɛ se ka bɔ a hukumu kɔnɔ, parce que o y'a sɔrɔ e yɛrɛ si kɔrɔla ka ban. Donc e yɛrɛ denmusow n'u cɛw bɛ na. Bon, a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ bɛ wuli ka taga, mais e bɛ olu kɔnɔ ni olu nana tuma min na, ou bien e bɛ se ka taa foli kɛ i burannaw na, i terikundaw na, i bɛ na, e fana buranw fana, olu fana bɛ na ka na foli kɛ. A ka ɲi bɛɛ yɛrɛ de ka wuli ka foli kɛ ɲɔgɔn na a don, ka dugawu kɛ a donni na. Faamana t'a la, fantanya t'a la, maa man kan k'i ka da tugu mɔgɔ ɲɛ. A i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, i ye faama ye o, i ye fɛn o fɛn ye, ko se b'i ye k'i ka da tugu i kelen na k'i ka dumuni kɛ selidon, o man kan quoi, nafa t'a la. Mɔgɔw ɲini ka n'i ka so dɔrɔn, a kɛra i teriw ye ou bien a bɛ dumuniw fara ɲɔgɔn kan carré kɔnɔ, o don kelen de don ou bien o don saba de don. Sisan a kɛra don kelen ye. Bon, diya yɛrɛ jumɛn b'a la bilen? Don kelen dɔrɔn. Sinon a tun bɛ seli kɛ, a b'o kɛ ɲɛnajɛ la, a b'o kɛ ɲɔgɔn fo la, o dugujɛ a b'o kɛ ɲɔgɔn fo la, a b'o kɛ ɲɛnajɛ la, o dugujɛ sabanan a b'o k'a la, fo o fitiri de, o ye seli kuncɛlen ye. Donc seli kun ye mɔgɔw ɲɛnajɛ donba ye vraiment, mɔgɔw tun bɛ sigi k'a kɔnɔ, bɛɛ bɛ nisɔndiya. Nka n y'a ye duguba kɔnɔ yan nɔ, tile kelen dɔrɔn. Bon, hali o yɛrɛ tile kelen na, i y'a fɔ cogo min na, kow ka gɛlɛn. Kow ka gɛlɛn. Bakɔrɔba, n bɛ min da o kan, i da sera finiko ma, o tun tɛ fɔlɔ laada ye, mais diɲɛ yɛlɛma yɛlɛmana. C'est ça. Bi finiko b'a la kosɛbɛ, mais an b'a ye seli ɲɛkɔrɔla in na, furu dɔw kɔnɔna na, gɛlɛya belebele bɛ bɔ finiko la. Tiɲɛ don. Bilasiralikan jumɛn b'i bolo fana ka furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ? Ayiwa, bilasiralikan min bɛ n bolo ka a ɲɛsin cɛw ni musow ma, a yɛrɛ dɔw kɛra ne ɲɛna. Bon, gɛlɛya donna kow la kosɛbɛ, mais faamuyabaliyaw don. Bon, ne y'o f'i ɲɛna n ko ko bɛɛ ye seko de ye, seko nana an ka kow kɔnɔ. Bon, an balakaw fana filɛ nin ye. Bon, i y'a dɔn, ne yɛrɛ, i yɛrɛ ye min fɔ, ni o ye Fifi Jolie ye. Bon, fo ne yɛrɛ bɛ furuko dɔn kosɛbɛ, parce que san kalo 12 n bɛ furusira taama na. Ɔ, n bɛ kuma fana cɛw ni musow cɛ la kosɛbɛ. Donc fo n ye dɔnkili sɔrɔ k'a da furu kan. Donc o la, ne bɛ se ka min fɔ musow ye, a ka di cɛ bɛɛ ye ka fini san i muso ye, i k'a san i den ye. Nka ni min se t'i ye, o tɛ ɲa dɛ, o tɛ se ka ɲa. N ko hali aw yɛrɛ dɔnnibaw b'a fɔ ka fini san muso ye furu la, diyagoya don. Nka a t'i n'a fɔ min sanga wuli dɛ, k'a fɔ bazin riche sanga wulilen de don, ou bien nin 20 000, 40 000, 50 000 fini sanga wulilen don, f'i k'o san i muso ye diyagoya la furu la. Mais o tɛ diyagoya ye. O mɔgɔ bɛ ko kɛ ka da i seko la. Ni se fana ma sɔrɔ san min na, i k'o dɔn fana k'a fɔ aa, n'i y'a ye ne cɛ ma se ka fini tigɛ ɲɛ ɲina, i b'a sɔrɔ gɛlɛya de b'a kan. Ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ du kɔnɔ, muso yɛrɛ b'o kalama k'a sɔrɔ hali cɛ yɛrɛ ma fɛn fɔ. Bon, i kan k'a faamu, parce que bɛɛ n'i ka cogoya don. I bɛ s'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ, se t'u ye cogo o cogo, wali ni se b'u ye cogo o cogo, u y'u dogo cogo o cogo, u ka denbaya balo kɔni, u b'i ka denbaya balo. N bɛ min f'i ɲɛna, fulakɛ, se bɛ cɛ, se mana kɛ cɛ ye cogo o cogo, wali hali ni se t'a ye, a muso kan ka bɔ a kalama, parce que dɔnnikɛlaw yɛrɛ ko ten ko cɛ ni muso de bɛ i n'a fɔ mɛ yiri n'a ŋɔmɔ. I y'a faamu? Yiri n'a kɔkan ŋɔmɔ. Fɛn o fɛn mana cɛ sɔrɔ, muso kan k'a dɔn. Hali ni cɛ ɲɛkun changera, muso kan k'a dɔn. I y'a faamu? Hali ni ko bɛ i cɛ da la, cɛya kɔni ye gindo ye. I b'a ye, muso o muso ka kegu, ni ko b'a cɛ da la tuma o tuma, a b'a dɔn. N'a dusu tiɲɛnen don, a b'a dɔn, a bɛ to ka cɛ ɲininka. Bon, cɛya ye gindo, caman tɛ sɔn k'i ta ɲɛfɔ, mais muso ka kan k'a dɔn: tiɲɛ yɛrɛ la, ne cɛ cogoya tɛ nin ye. I y'a faamu? Dɔw kɔni bɛ yen, tiɲɛ yɛrɛ la, bakiliw bɛ yen. Bon, an kan tɛ olu kɔni ma, parce que olu bɛ maa kɛra cogo, adamaden kɛra cogo o cogo, dɔw tɛ hinɛ yɛrɛ. Dɔw kɔni ye bakiliw ye. Mɔgɔ min ka sɔrɔ dɔn. Voilà. Misaliya la, sisan i ye muso furu san kelen, san fila, san saba, i ma fini tigɛ a ye. Sali dɔ la, a k'i ni siri ko f'i ka fini san. Fini san ye. Mankan mana wuli k'a jɔ, mɔgɔw b'a ye dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛ ka mankan wuli sali Selima finiko la. Mais a bɛ taa sɔrɔ i delilen t'a la. Ani mɔgɔ min b'a kɛ san o san, tuma o tuma. Tuma o tuma. Mais sali dɔ ka na, o ma se k'a kɛ, o ye kelen O tɛ kelen ye, o tɛ kelen ye, parce que bɛɛ bi, n y'a fɔ cogo, bɛɛ b'i fiyɛ mɔgɔ de don. Ni dɔw bɛ, muso dɔw bɛ, kodɔnnaw don. Bon, u b'a ye a se b'i ye wa, dɔw yɛrɛ ta bɛ a se b'i ye, i bɛ geste kɛ fan wɛrɛw fɛ, mais i t'a kɛ so kɔnɔ. O bɛɛ parce que mɔgɔ kolonw bɛ yen. Voilà, mɔgɔ kolonw bɛ yen. Voilà, mɔgɔ kolonw bɛ yen. Donc ni muso y'o kɛ wajibi ye k'a fɔ cɛ ka fini san ye, bon, o dɔw bɛ se ka bɛn, parce que mɔgɔw t'a faamu. E yɛrɛ k'a fɛ, a b'a ye de k'a fɔ ko mɔgɔw b'a ye de k'a fɔ a bɛ ka daga minɛ selimafini ko da la, k'a sɔrɔ a b'a mɔgɔw k'a ɲɛɲini k'a si dɔn quoi, a si dɔn quoi. Donc o fana mɔgɔw bɛ yen nɔ quoi. Ɔ, mais n'i y'a jateminɛ fɔlɔ yɛrɛ, bon, musow yɛrɛ de tun ka teli, u bɛ selimafini san cɛw ye. Voilà, parce que o y'a sɔrɔ nin finikow ni sekow tɛ yen. Musow de tun bɛ kɔɔri parata, u bɛ finiw da, u b'a kɛ galalɔfiniw ye, u b'a kɛ ɲɛgɛnw ye, fɛn bɛɛ kɛ. Bon, cɛw tun bɛ sɛnɛ kɛ, u bɛ ɲɔ sɔrɔ, u b'a bila jigiɲɛ kɔnɔ. Ɔ, mais ka i cɛ fɛrɛ bɔ, i y'a faamu, olu bɛɛ tun bɛ ka dumuni tobi k'a di cɛ ma k'i cɛ fɛrɛ bɔ. O fana tun ye musow fana ka baara ye fɔlɔ. Ɔ, mais aw t'olu dɔn, i y'a faamu? Bon, cɛ de tun bɛ fɛrɛ bɛ karisa la, o tun y'a muso maloya ko ye kosɛbɛ, k'a fɔ fɛrɛ bɛ karisa la, i y'a faamu? O tun tɛ tɔgɔ duman ye muso ma. Donc muso de tun bɛ kɔɔri parata, a bɛ gese da, a bɛ kulusiw tigɛ, a bɛ dulokiba ɲumanw tigɛ, a b'a denw fɛrɛ bɔ, a b'a cɛ fɛrɛ bɔ. Donc o tun ye musow ka dépense dɔ ye fɔlɔ, i y'a faamu? Ɔ, mais o bɛɛ banna bi. An bɛ Ala tanu, an b'a barika da. Awɔ, ayiwa, tabarikɛla. Kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kan ni bilasirali dakuruɲɛ kelen? Ayiwa, tabarikɛla. Kumakuru min bɛ n da la k'a fɔ, bon, n ka kuma fanba bɛ denmisɛnnin ko in de kan, parce que denmisɛnnin ko in, tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ ne yɛrɛ, wala ne yɛrɛ haminanko don kosɛbɛ. Wala faw t'u taa yɔrɔ dɔn, baw t'u taa yɔrɔ dɔn, u hakili yɛrɛ t'u la yɛrɛ. U bɛ wuli ka carré minɛ dɔrɔn ka bɔ o kɔnɔ ka taa fɔ quartier wɛrɛ. E yɛrɛ bɛ bɔ selidon sɔgɔmada fɛ, i b'u ye cogo min na, fo i yɛrɛ bɛ kulo a dɔw la, o hinɛ b'i minɛ. Bon, u baw jan t'u la, faw fana jan t'u la. Donc o ye kojuguba ye jamana in kɔnɔ kosɛbɛ. Ni masaw sera k'u hakili to denmisɛnninw na, u ka taa yɔrɔ ko ni u na yɔrɔ ko, hali n'a b'a fɛ u ka taa balima sira min fɛ, ka taa k'u bɛ taa foli kɛ, i yɛrɛ k'u ta moto la, ou bien i k'u ta ni se b'i ye, ni mobili b'i bolo, i ka taa n'o ye, a ka taa foli kɛ, a ka segin ka na. Bon, ni kɛrɛfɛ duw don, u bɛ se ka yaala k'olu fo, mais k'u bila ka yaala dugu kɔnɔ n'importe quoi, u ka tunu, accident ka k'u la, vraiment o man di ne ye, o man di ne yɛrɛ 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 de. Donc ni mɔgɔw sera k'u hakili t'o la, an bɛ dugawu da o kan. Seli min bɛ na, yarabi ma Ala k'a kɛ an kɛnɛma ɲɛna. An ye ɲinan ta kɛ cogo min na, san wɛrɛ ta fana an k'o kɛ k'an to hɛrɛ la. An ka jamana, an bɛ dusukasi min kɔnɔ ɲinan, san wɛrɛ kana an sɔrɔ o kɔnɔ. San wɛrɛ k'a sɔrɔ an nisɔndiyalen don ka tɛmɛ nin kan. San wɛrɛ k'a sɔrɔ an ka jamana fan bɛɛ kɛra an sago ye. Minnu bɛ yen n'u b'an kɛlɛ, Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Ni hakili ɲuman dir'u ma, bon, u bɛna dɔn k'a fɔ ko aa, jan an yɛrɛ bɛ k'an silamɛ ɲɔgɔnw de kɛlɛ, ou bien an yɛrɛ bɛ k'an jamana kɔnɔ ɲɔgɔnw de kɛlɛ, ou bien jan an yɛrɛ ni min b'an na, o ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ maa wɛrɛ de la, an bɛ k'o niw bɔ. Bon, Ala ma sɔn o ma. Bon, ni o hakili ɲuman nan'u na dɔrɔn, ko bɛ ɲa. Bon, Ala ka se di an yɛrɛ ma. An ka minnu fana ni Ala ye olu ni to a la, an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la, Ala k'u kɛ sedusuw ye. Minnu fana déplacera ka b'u sigiyɔrɔw la ka na yɔrɔ wɛrɛw la, u nana yɔrɔ minnu na, hakili ka t'o la. I b'a ye sisan yɛrɛ, ji san 2 min nana, a si ma kɛ san nɔgɔmani ye. Bon, vraiment, ne yɛrɛ y'a ye a don na, minnu bɛ Ɲamana, bon, k'a fɔ u ka bugu n'u ka tanti ninnu n'u ka fɛnw, hali u ka balo, ji taara n'a bɛɛ, a bɛɛ tiɲɛna. Bon, jamana k'i hakili t'o la, jamana ɲɛmɔgɔw k'u hakili t'o la. Samiya selen don, u don yɔrɔ ko ni fɛngɛw, an dɔw de don. Voilà, donc an b'o ɲini jamana mɔgɔw fɛ ka dugawu k'u ye. A yɛrɛ ni ce, Ala ka san wɛrɛ jira an na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.